An ka fayida seekinan don, denmuso ko b'o cogo la. Ni mago bɛɛ ye den ka kɛ muso ye ni dɔnni nasira ye, a nasira ka ca, nka nin ye dɔ fana ye min ka teli. N ye kɔnɔni min lakale ye, n'o ye jukurunin ye, ni dɔw b'a wele ko jeferenin, dɔw b'a wele yɛrɛ ko sukojimi kɔnɔni, bɛɛ n'i ka tɔgɔ don. A bilenmani n'a finmani bɛ to ka yaala ɲɔgɔn fɛ. Bilenmani in ko tɛ dɛ, min bɛ yen a man fin kosɛbɛ fo kɔlɔbulama don, o de y'a musoman ye. N badenw, bɛ fɛɛrɛ kɛ, i b'o ɲini, n'i y'o faga, i b'o jɛni k'a sisi k'a mugu bɔ k'a tɛntɛn ka to k'a kɛ mɔni walima kafe la k'a di muso ma garisɛgɛ daminɛ kuma walima a ma daminɛ fɔlɔ walima a daminɛ kuma ka taa se kalo naani bɔɲɔgɔnko ma. Ni Ala sɔnna, ni a jiginn'o la, o den bɛ kɛ muso ye, inshallahu rabbi. Ɲini d'a ma Ala ɲɛda bonya kama. Ye dugawu kɛ n ye, Ali Sangare mankan don.